Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na an ye baabu sigi sabula nin waati na an y'a fɔ a ɲɛna n ko ni kow bɛ sen na an na to k'an da don a la. Kuma tɛ ko min bɛ maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a b'an bɛɛ kun kan n'o ye musaka ci ye. An yɛrɛ ka wari min bɛ bɔ kɔ kan ka na maa minnu bɛ hinɛ an na k'an dɛmɛ a caman bɛ tɛmɛ nɛgɛjuru siraw fɛ telefonitigiw ka siraw fɛ. Wari min bɛ na o sira fɛ a bɛ fɔ o de ma ko mobile money. O mobile money in ale bɛ sinsin telefɔni kan sabula o de bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo bi. Application tigiw b'a la minnu bɛ yen i n'a fɔ Sama ale bɛ an ka jamana kɔnɔ yan cogo min na n'o ye Sama money ye. O kɛrɛfɛ fana a y'a jira k'a fɔ ko Orange bɛ yen min ye Malitel ale fana ta bɛ yen o fana sigilen don sen kan nin waati in na. Baabu bɛ min kun ka bi tilegan in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Wave ye. Wave an bɛna na baabu min sigi a kan o ye k'a jira k'a fɔ a bɛ ka feereli min kɛ bi yalama a bɛna na fusaya kosɛbɛ anw minnu bɛ wari ninnu ci ma wa. Yani an ka don baabu la an b'a fɔ ɲɛna ko maa min b'an bolo bi ka se ka kuma jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko collectif des acteurs des médias sociaux olu ka ɲɛmaa n'o ye Madi Keyita ye an ye ale wele a ka na an ka hakilila jagabɔ kɛ. N'i ye Wave ta k'a lajɛ bi minnu bɛ wari baara kɛ telefɔni sira fɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ belebelew la sabula a ka wulikajɔ n'a ka wari ci cogo o nafa kama. Wave ale ko kɛmɛ sarada la kelen i b'o o de sara n'i kan ka wari ci n ko n'i kan k'a ci de n'i bɛ fɛ k'a ci o y'o ye nka ni mɔgɔ min bɛ yen sa k'e bɛ fɛ ka taga wari ta olu fɛ yen o ye fu ye nka n'i b'a ci ka taa kɔ kan o ye kelen buruburu duuru ye n'o ye 1,5% ye. O la sa Mali kɔnɔ yan Wave yɛrɛ ka na ka n'i cogo yan o kɛra san 2021 san 2021 o nalen u bɛ sɔrɔ cogo di bɔlɔlɔ sanfɛ ni telefɔni bɛ maa min bolo a fɔ min ma ko application Play Store i b'a ta ni o ye bi bi in na ni Kidali mara tɛ Wave bɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wave maaw y'a ɲini k'a fɔ k'u ka laseli kɛ an ma yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ degun minnu b'u kan u k'u ka baara n'a kɛcogo la u tɛ se ka na kuma nin waati in na an ka kumabaaraw la ka kɛ n'u ka baara taabolo ye. O la maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ fana ko in ɲɛnabɔ ni a b'olu kun kan an y'olu fana ɲininka. Wave maaw y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ ko banki min bɛ telefɔniw kɔnɔna na olu sigicogo ye o ye. Mali kɔnɔna u y'o sɔrɔ san 2021 an y'o fɔ aw ye olu fɛ yen n'i kan ka i ka baara fɛn fɛn kɛ k'i ka ordonnance sara o k'i ka ji sara o k'i ka i ka courant sara o a bɛɛ lajɛlen na i tɛ tama wo sɔgɔlen bɔ olu fɛ yen. U ka filanan ye mun ye bi bi in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ canal kɛ canal yɛrɛ de y'a ɲini u fɛ k'u ka 40 sara wa 40 fana olu de bɛ ka o sara min ye baara ye u y'a kɛ fo ka taa se Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen u sigiyɔrɔ bɛ o la bi. O la sa u jabala n'u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dɔnna nka min ye jɛkulu min b'an fɛ yan n'a bɛ fɔ o ma ko DGCC ni o bɛ jago ani sinaya jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛrɛbɛn ni o ye concurrence ye olu de ye a fɔ nin waati laban in na février kalo tile 2 min ye Wave ye ko a k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw olu ye sariya ta ko kɛmɛ sarada la maa maa bɛ yen n'o bɛ fɛ ka faso dɛmɛ ko kelen ka tigɛ ka bɔ i kun k'o bila ka taa banki la yaasa min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka o sɔrɔ cogo min maaw ka ŋaniya yira o sira ye o ye n'u bɛ wari ci. O la Wave ko olu ma ko o wari min filɛ nin ye ale t'o tigɛ ka bɔ a ka maaw kun ale bɛ k'o sara u ye. Jɛkulu in n'o ye DGCC u ye kalo 10 kɛ baara la u ni ka sɛgɛsɛgɛli k'ale jija kosɛbɛ ka se k'a lajɛ ko in bɛ cogo di. O de nana wolo février kalo tile 2 la u y'a ɲini Wave fɛ ko n'a ma ɲɛ ko min ye kelen ye u b'o sara u ka maaw place la ko k'an k'a sɔrɔ ko olu yɛrɛ ka tɔnɔ b'a to u ti bin u ka jago kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ ko sabula olu bɛ k'a ye u bɛ ka bin jago kɔnɔ donc min bɛ faranga min bɛ sara olu t'a dɔn u b'o sɔrɔ cogo min na sabula u tɛ ka tɔnɔ kɛ. O la min ye jɛkulu in ye k'a y'a ɲini u fɛ sa yaasa u ɲɔgɔnna minnu b'anw fɛ yan ko ka tile u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ u k'a to min ye kelen ye maaw k'a sara walima u k'a to n'u ka sɔrɔw bɛ se ka labɔ waati min u k'o baara kɛ.
wevu y'a yira k'a fɔ ale tɛ ka bin ale ka baara kɛcogo de ye nin ye an lamini jamana tɛ yen ale tɛ yɔrɔ min na wa min ye baara in ye bi ko m'a to olu bilara a la u bɛ k'a kɛ cogo min na u bɛ k'a kɛ ten min ye kuma in fɔli ni sisan cɛ wevu bɛ k'a ka baara kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen cogo min na u tun bɛ k'a kɛ ten sabula u y'a yira k'a fɔ ko min fɔra DGCC fɛ o jateminɛ ma olu kunkolo minɛ kosɛbɛ nka o kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛna se ka ɲɛfɔli kɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ min ye jamanaden fanba ye olu bɛ ka laɲini min kɛ o y'o ye nka o bɛɛ kɛrɛfɛ an y'a ye k'a fɔ ko in a kuma cayara bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la an ka ɲinini kɔfɛ an k'a ka an ka baabu dayɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ telefɔni sira fɛ olu bɛ se ka an sɔrɔ 92 42 42 30 o bɛ yen nka yan kɛnɛ kan an ni Madi na baro kɛ ɲininkali ye mun ye n'an tora jura kelen bolo an bɛ bɔ ji la wa n'an y'a bɛɛ cɛ k'a di jɛkulu kelen ma an bɛna bɔ ji la wa bi bɛɛ lajɛlen ni garisigɛ don an bɛna na kuma dayɛlɛ Madi i Keyita an ba i Tarawele sun bɛ sen na awɔ nka a bɛna taa an y'i wele n ka bɛna i dakɔnɔji tɔ bɔ i da kɔnɔ kosɛbɛ a diyara n ye an ye bɔra ka hakilinaba minnu fɔ sisan oui ani ɲɛfɔcogo in e yɛrɛ ye mun faamu ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na Kasim n bɛ i fo ka diya ni filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a fɔ cogoya min na ni kunnafoni a kɛlen n'u ka jamana in kalaya bi kosɛbɛ bɛɛ bɛ k'i ka intérêt an b'a fɔ cogoya min na i ka nafa sɔrɔ sira k'o ɲini a ko la an minnu ye consommateurs ye an kɛlen ka nouvelle in mɛn an nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ ko fond de soutien min n'an b'a sara an ka wari ciw n'an ka wari taw la ko société sɔrɔla mun ko k'a b'o sara en place la a kɛra nisɔndiyaba ye mais dusumakasa nana y'a kɔnɔna la tuguni i y'a fɔ cogoya min na n'o ye an ka DGCC donc ko olu ko ka ɲɔngirili kɛ ko in na fɔlɔ a ka se ka sɛgɛsɛgɛ parce que ko feere kɛkun ye tɔnɔ ko ye mais e bɛ ka feere kɛ k'e tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ o tila e ka feere ye feere sugu jumɛn o la kosɛbɛ kosɛbɛ bon hakili maya kuma la fana an bɛ se k'a fɔ DGCC u fana u b'u jo fɛ an bɛ jamana de kɔnɔna la ko dutigi bɛɛ kan ka fɛn ɲuman de ɲini k'a di i ka dudenw ma donc n'u bɛ k'o sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ donc ne bolo o ye ɲumanba ye mais ne b'a fɔ fana tuguni k'a fɔ wevu tɛ Mali dɔrɔn na yan wevu nana Afrique yan depuis 2017 a siège ba yɛrɛ bɛ Sénégal farafinna ta bɛ Sénégal diɲɛ bɛɛ ta bɛ San Francisco n'o ye États-Unis donc an bɛ se k'a fɔ bi na an bɛ kunnafoni ɲiniw sababu la an b'a dɔn k'a fɔ Sénégal Côte d'Ivoire wevu ale bɛ ten kan ye kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ ten kan ye dɛ yen kɔni n'i ye weleli kɛ Orange jabala ye a jabala ye mais a ye Orange bɔ ka bin jamana fila la dɛ Côte d'Ivoire ni Sénégal kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi na n'i ko mɔgɔ ma wari ci ma wari bila ka taa u b'a fɔ wevu mais a dun tɛ ka se ka sira sɔrɔ Mali la yan i n'a fɔ a ye sira sɔrɔ yen yɔrɔ ninnu na cogo di o tila a kɛlen don cogo di ɲininkalikɛla caman bɛ k'a fɔ k'o tila ko Orange kɛlen don ka monogamie de siye ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye wa ou bien a jumɛn de don parce que an tɛ ka se k'a faamu et an y'a dɔn Orange ils sont puissants dans ces pays là an bɔra ka minnu fɔ n'o ye Côte d'Ivoire ni Sénégal ye mais avec tout ça wevu y'a imposé ka n'i sigi fo sanfɛ mais est-ce que o tɛ parce que u kɔnna ka na parce que u mɛnna yan quoi oui Orange mɛnna yan dɛ Orange Icatel Orange mɛnɛ yan c'est vrai i n'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na i yɛrɛ bɔra ka Icatel ko kuma in fɔ sisan donc an b'a ye Mali la yan fɔlɔ i hakili b'a la puce sɔrɔli Malitel puce n'i kun tɛ kumaba i kun tɛ se k'a sɔrɔ dɛ mais Icatel nana ka na puce prix bin ka nɔgɔyala ka na kɔfɛ Orange nana maliyɛn bɛɛ fɛn sɔrɔ donc n'an y'a bila o dynamique kelen in kɔnɔ an b'a fɔ ko wevu fana b'o dynamique kelen in de kan donc komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ fɔlɔ n b'a fɔ an ka ɲɛmaaw u ma tila fɔlɔ ka kunnafoni jɛlen d'an ma k'u kantigɛ d'an ma di fɔlɔ mais an kɔni an b'a bisikiya k'a fɔ wevu bɛ ka na ko min kɛ nin ye ko ɲumanba ye an maliyɛnw ma maliyɛn minnu an b'a dɔn ko fantanya ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ kosɛbɛ bi na donc mɔgɔ min bɛ i ka doni fitinin ta ka bɔ i kun je pense que o ni dɛmɛ ka kan o ni fɛn ka kan donc an b'a fɔ Orange est-ce que ni jamana ɲɛmɔgɔ ka kelen tigɛli kun tɛ est-ce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ tun bɛna dɔn ko wevu bɛ ka baara kɛ tan cogo la bon u b'a dɔn ko wevu bɛ ka baara kɛ tan cogoya la parce que wevu tɛ se ka don Mali kɔnɔ yan n'olu ka yamaruya tɛ je pense que u ɲɛ b'a a ko bɛɛ lajɛlen na mais an y'a fɔ cogoya min na Orange filɛ nin
et Orange malien million caman bɛ baara kɛ Orange la fan fana k'o dɔn voilà k'a bɛ million 4 bɔ bibi in na donc Malitel fana bɛ ten tɔ donc a bɛ i n'a fɔ dutigi bɛ fɛn min ye ani dudenw ka yeta tɛ kelen ye donc moi je pense qu'il y a beaucoup de choses à préserver et donc en tant que pays en tant que état baro ɲɛmɔgɔw fana ɲɛ bɛ fɛn dɔ la u bɛ fɛn dɔw kalama an fana tɛ minnu kalama n'u bɛ k'a kɛ mais an kɔni b'a bisikiya k'a fɔ don n'a nataw la bɛn bɛna kɛ ko in na pour que an consommateurs an ka se ka lafiya cogoya min na. mais mun de y'a mankan caya bɔlɔlɔ siraw fɛ parce que an ye k'a fɔ aw yɛrɛ ka tɔndenw caman bɛ kuma la u bɛ ka fɛn caman fɔ la u bɛ ka hakililaw di weevu dun n'i y'a jateminɛ halisa i yɛrɛ ye min fɔ a tɛ dakun bɛɛ la fɔlɔ Bamako kosɛbɛ a tɛ yɔrɔ bɛɛ la a bɛ mɔgɔ caman ka baara fanba bɛ ka kɛ n'a ye. Et effectivement bon kasi mun y'a mankan caya parce que i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na maliyɛnw a mɛnna bibi in na le malien se plaint an b'a fɔ comparativement an kɛrɛfɛ jamana ninnu na Orange Money ni fɛnw bɛ kɛ yɔrɔ min na ko Mali ka an ta ka ca n'u ta ye ne bolo a mɛnna an bɛ nin kɛlɛ kɛ a mɛnna nin kuma ninnu bɛ kɛ mais a tɛ bɔ tɛnɛn n'a ka tarata sɔrɔ donc moi je pense que Wevu nana avec puissance parce que Wevu fana filɛ nin ye an ka dɔn que ils sont très puissants Orange b'a dɔn a ye ta ka pɛrɛn min da u kan Sénégal ni Côte d'Ivoire donc u b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ yan n'u a tora tantɔ fana don n'a nata la u b'u ta k'u pɛrɛn Mali kɔnɔ yan fana an danganiyalen don o kan. mais est ce que bi i y'a fɔ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'o tigi ta allo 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 an b'a fɔ jurutigiw ɲɛna n'u b'a fɛ an k'u sɔrɔ u bɛ se ka anw kumakan faga ka bɔ o kɛrɛfɛ pour que n'an ka se ka kuma parce que caman bɛ an wele ka tila k'an kumakan bila la o kɛrɛfɛ donc a bɛ kumakan in faga n'a y'o faga an bɛ se ka mais Madi est ce que nin fana man ka kɛ sababu ye bi tɔw fana k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don kelen tɛna na se ka to yen ten k'o tɛ dɔ bɛ fanga sɔrɔ ka tɛmɛ dɔ kan a kɛra cogo cogo dɔ bɛ fanga sɔrɔ mais est ce que olu fana man ka sɔnnɔgɔya dɔ fana don u ka ko la ten an fana mɛn n'u bolo dɛ. kosɛbɛ u kan ka sɔnnɔgɔya ba yɛrɛ de don u ka ko la parce que n'i y'a mɛn cogo di an kɛrɛfɛ jamanaw filɛ an frontière de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛn caman partager an ka réalités caman ye. kosɛbɛ in na yɛrɛ an yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔw taara Dakar u y'u kɔngɔn fa connexion na ayiwa ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'a lajɛ n'an y'o sɔrɔ allo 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 oui n balimakɛ i ni tile allo n balimakɛ i ni tile a ma sɔrɔ ayiwa an na tila k'a bɔ k'a ta directement na Madi n ko u yɛrɛ fana kan k'a lajɛ ka hinɛ an na sa dɛ. Effectivement an b'a bisiki k'a fɔ nin gangangan mulilen filɛ nin ye Orange ni Malitel fana bɛna ji ni dɔɔni kɛ u koliji la ka essayer ka jigin dɔɔni parce que an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya bɛ maliyɛn kan dɛ Kassim k'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ka kɔkɔmɔgɔw caman murutilen don dɛ voilà murutilen don dɛ u yɛrɛ ko ni nin ko in ma sigi sen kan k'olu ɲɛ tɛ foyi la donc gɛlɛya bɛ maliyɛn kan parce que Orange filɛ Malitel filɛ an tɛ se k'u fo ka se foli dan na u ɲɛna maliyɛnw ma u ye fɛn caman k'an ye mais en réalité an bɛ yɔrɔ min na bibi in na u kan ka a lajɛ ka jigin dɔɔni ka bɛn maliyɛn fana ka pouvoir d'achat ma an bɛ yɔrɔ min na bi n'a fɔra k'i bɛ wari ci f'i ja bɛ tigɛ fana de ye problème ba ye bibi in na Mali la n'a fɔra k'i ka taa Orange la k'i ka taa 200 ci 400 ci i bɛ taa n'i y'a ci n kan ka joli de fara a kan mais o dun tɛ Wave la c'est tellement clair précis donc i b'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ni n kan ka 200 ci kelen de kan ka bɔ a la donc u ka ko a dɔnnen don quoi donc Orange dun na don o don i bɛ calcul bɔ de la donc c'est un peu compliqué voilà ni wari ka ca a bɛ yɛlɛ ka taa cogoya min na donc a ka gɛlɛn dɔɔni. dɔ sɔrɔla a nɛgɛjuru la allo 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 n balimakɛ i ni tile allo n balimakɛ i ni tile ayiwa nɛgɛjuru ko in tɛ ka sigi sen kelen kan donc n ko ni olu yɛrɛ kun ye nin dɔn kabini ka kɔn bi ɲɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ni i bɛ baara o baara kɛ tagalen ɲɛfɛ yɛlɛmaw bɛ se ka don ala bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ fana bɛna ka na Wave fana minɛ o. kosɛbɛ parce que diɲɛ fɛn o fɛn sinaya ka ɲi fɛn caman na dɛ an b'a fɔ cogoya min na n'a bɔra ala la
sinaya bɛnnen no fɛn bɛɛ la a b'a to Allô? i bɛ dɔ filɛ Allô? a bɛ ɲɔgɔn najɛ ka kow kɛ au plus grand bonheur des consommateurs. ayiwa Allô? dɔ bɛ yen allo Allô? balimakɛ i ni tile Allô? e ni tile an tulo b'i la fala ye i tɛna n'a lajɛ n'i b'a ta directement fɛn na ten wala i bɛ micro dɔ gɛrɛ i la yen an n'u la kuma directement ka kabili in to yen fɔlɔ pour que an ka se ka garisigɛ sɔrɔ ka dɔ sɔrɔ i bɛ se ka micro kelen gɛrɛ i la madi ya ne bɛ tɛmɛ sisan n k'u ka hinɛni ka kɔn k'a dɔn k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen hali bi wofi bɛ se ka k'a ka donkansigi la nka ngana kelen tile tɛ diɲɛ laban dɛ non o fana kɔni don kasi fo mɔgɔ fana ka sɔn o de ma ko masa kelen tile tɛ diɲɛ laban orange malitel y'a tile kɛ orange nana malitel est ce que 300 000 tun tɛ pisi donc o yɛrɛ kun sɔrɔli o sɔrɔli fana kun tun ka ka gɛlɛn o kɔfɛ fɛn nana icatel nana orange n'o falenna orange la fana u y'u tile kɛ mali la hali bi u b'u tile la mali la yan bi na donc ni fɛn opérateur wɛrɛ fana nana hali bi moi je pense que o bɛɛ ye o nafa bɛ kɛ an consommateurs de kan an minnu bɛ wariw ci an minnu bɛ appelw ni fɛnw kɛ moi je pense que c'est une très bonne guerre donc an bɛ mun fɔ état ye dɔrɔn u ka kɛ neutralité jouer o yɔrɔ ninnu na u kana na den foyi fisaya ni den foyi ye mun bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn pour que ka maliyɛnw lafiya u k'o tigi dɛmɛ o sira kan sariya kɔnɔna la ani ladiriya kɔnɔna la. mais o hukumu kelen kɔnɔna na n'i ye a jateminɛ n'i ma fili yanni wevu yɛrɛ cɛ sama mɔnɛ bi yan sɛni wevu bi yan tapu ninnu bi yan munna mankan ma kɛ olu la. bon mankan ma k'olu la parce que. allo dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo balimakɛ i ni tile An bara. i yɛrɛ don Alhamdulillah. i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. N ka wele ka bɔ Segu. Segu Awɔ. ayiwa i hakilina ye jumɛn ye. D'abord an bɛ foli kɛ i yɛrɛ ye. Ka baro sigi nin ko in na yalasa mɔgɔw ka se ka bilasira mɔgɔ ka faamuyali caman sɔrɔ ko la. Parce que ni polémique kɛra tan ni sigikafɔ ma k'a la a tɛ faamuya. awɔ. Wa Kasimu an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. amina yarabi. Waati dɔ tɛmɛna ni kun y'a fɔ maa min ye ko nin bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan maa kun tɛ d'a la. ayi. Nka ni Ala nana n'a ka sababu ye. An bɛ dugawu kɛ Ala k'o timɛ. amina yarabi. An kɔni bɛ min ɲini DNCC mɔgɔw fɛ. Yali k'a fɔ ko webu ka dɔ fara a ta kan. Minnu bɛ n'olu ta ka ca a k'a f'u ye k'u ka dɔ bɔ a la. An kɔni b'o nɔgɔya de ɲini sabula ka d'a kan jamana min bɛ yɔrɔ min na sisan ni nɔgɔya tɛ gɛlɛya foyi man ka taga jamana in sɛgɛrɛ sisan. Olu yɛrɛ kan ka kɛlɛ de kɛ ka fara webu yɛrɛ kan nin ko in na. Hali wari min bɛ sara n'o bɛ se ka bɔ a la. Nka n'olu m'o kɛ f'olu bɛ k'a fɔ ko fo ka dɔ fara a kan tiɲɛna o kɔni tɛ an jamanadenw fɛla ko ye. Donc an b'a ɲini u fɛ u ka ko in jateminɛ hakili la k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni n'an bɛ jamanadenw lafiyali de kama a ka kan u ka dɛmɛ an yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na o de kɔni ye ne ka hakilila ye ka fɔ baro kɔnɔna na. ayiwa an b'i fo. ka Segu ka bɛɛ lajɛlen fo tilegan in na. bɛɛ bɛ foli laminɛ. ntɛnɛn wulila wa ntɛnɛn ma wuli fɔlɔ de. an bɛ ntɛnɛn ka yan. ala k'a timɛkoɲuman jira an na. amina yarabi. k'an bɛ jirilakaw bɛɛ lajɛlen fo. bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. ni baraji. yawa Tarawele. Madi y'an balimakɛ ka kuma mɛn. tilennenya ta na sira fɛ ka bɔ fanga yɛrɛ yɔrɔ ko n'a ma ɲɛ ko dɔ bɛ fara dɔw ta kan ko n'u bɛ k'o ɲini ko k'a ɲini ko dɔ fana ka dɔ bɔ u ta la. kosɛbɛ kasi n y'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la cogoya min na i b'a dɔn fanga ko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ n y'a fɔ cogoya min na olu bɛ fɛn caman ye an tɛ mun ye u bɛ fɛn caman kalama an tɛ mun kalama je pense que fangatigi dutigi bɛɛ ka laɲini ye dudenw ka lafiya de ye donc n'i y'a ye u bɛ ka taga dans ce sens c'est que u fana bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw fana la pour que an bɛɛ lajɛlen ka lafiya parce que ni mɔgɔ nan'i fɛ yen n'a ka baara fɛn fɛn dɔw b'a la ka ɲa kosɛbɛ wala i t'a bɔ yɔrɔ dɔn a bɛ mɔgɔ siran dɔɔni donc an bɛ se k'a fɔ pouvoir bɛ o sira min kan o sira in ka ɲi kosɛbɛ donc i tun ye kuma dɔ o fana ka kibaruya di fara u bolo da la dɛ. kosɛbɛ o ka suma an fɛ yan kosɛbɛ vraiment. ne ka téléphone d'accord Madi n ye min ɲininkali kɛ n ko
tap tapu olu nana yan sama b'an yɛrɛ fɛ anw yɛrɛ segukaw ta ye o ye an ka kulubalikɛ ta ye munna ninnu nali kɛra mankan ye bon ninnu nali kɛra mankan ye parce que ninnu bɛ ka mun kɛ allo i tɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo n tɛ n balimakɛ somɔgɔw dun k'an wele ka bɔ mini ka bɔ bankɔni na bankɔni na awɔ ayiwa i hakilina ye jumɛn ye weevu ko in na ayiwa bon an b'aw yɛrɛ fo fɔlɔ parce que ka kuma di jamanadenw ma nin ko nasɔn a la jamana kɔnɔ a cɛ ka ɲi kosɛbɛ a b'a to jamana ɲɛmaaw fana bɛ jamanadenw hakilina dɔn bon ne yɛrɛ fɛlɛ ye mun ye filiba dɔ de kɛra nin ko in na depuis daminɛ na o fili bɔra jamana yɛrɛ yɔrɔ o ye ne ka faamu ye k'a sababu kɛ taxi in bɛ sigi don min na n'i y'a ta k'a lajɛ orange ni wave minnu b'an fɛ yan a fɔra ko taxi bɛ bɔ frais de retrait de la u ye 1% b'o la mais wave yɛrɛ ka wari yɛrɛ ci cogo la frais de retrait t'o la donc ne bɛ ka depuis o sariya ta waati jamana yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ anw bɛna nin wari bɔ cogo min kɛ est ce que sariya yɛrɛ la an bɛ se k'a bɔ wave kunna barisabu anw tɛ frais sara n'an bɛ wari bɔ wave kunna donc ne bolo o kɛra fili ye jamana yɛrɛ kun kan ka mun corriger mais wave jɛna n'a ye k'ale bɛ a ka client ka wari labɔ ale yɛrɛ b'o wari sara bon n'a fɔra sisan DGCC mun ka baara ye concurrence ye o yɛrɛ nana k'a fɔ ko bon ko sariya la o man ka bɛn ko ka dɔ fara a kan komi n'a fɔ quelque part olu bɛ ka fara concurrent kan sanga sɔrɔ ka tɛmɛ wave kan donc nin mesure in tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni fɛlɛ mun ye DGCC a ka jeniyɔrɔ fili nin ko la mesure exceptionnelle décision exceptionnelle ma fama donc o de fana y'a to wave fana y'i jɔ ko a mana kɛ cogo cogo ale ka laada la frais de retrait tɛ ale ni a ka client ni ɲɔgɔn cɛ donc ni nin mesure exceptionnelle nana ale y'i engagé k'a b'o o sara donc ne bolo problème bɛɛ bɛ nin yɔrɔ de la yen sisan donc ale gouvernement fana tun sɔmi kan ka jɛnya oui aw ti fɛn minɛ maa la oui anw ko k'aw ka fɛn minɛ oui a bɛna minɛ cogo di oui aw ta kunkolo o waati o kun jateminɛ kun kan ka kɛ o ye tiɲɛ mais ko in kɛra muruni da fila de ye gouvernement bolo parce que ni gouvernement fana ye wave to yen wave ka an ka nin 1% in sara wave fana bɛ na ninnu orange ni malitel anéanti dans quelque temps quoi donc mais fana cɛ a bɔra k'a fɔ cogoya min na sisan côté wɛrɛ la i b'a ye fana tuguni i n'a fɔ gouvernement kɛlen don ka fara orange ni malitel kan pour que ka wave fana bɔ a ka position kɔnɔna la ka na donc sisan an population de bɛ yen sisan an de kɔni bɛ kuma la fan bɛɛ lajɛlen de fɛ donc an kɔni bɛ non population ko nɔgɔya mais Kasim nɔgɔya ka ɲi dɛ mais nɔgɔya à quel prix fan fana ko de fana dɔn faisons un peu attention an ka dɔn k'a fɔ orange ni malitel fana bɛ yen an maliyɛn ɲɔgɔnw de fana bɛ baara kɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ donc n'an y'a bɛɛ bila ka i n'a fɔ ko CMDT ko kɛra san dɔ la wa donc an y'a bɛɛ ICOMA de k'a bɛɛ kuru k'a bila bɔrɔ kɔnɔ k'a di dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo balimakɛ ni tile an b'a k'an wele ka bɔ min k'an wele ka bɔ Bamako awɔ ayiwa i hakilina ye jumɛn ye nin waleya in na ne hakilina ye mun ye ne hakili la nin structure ninnu ka baara kan ka kɛ jamanadenw bɛ lafiya cogo min na o de kan ka k'u ka baara ye ne hakili la ni wave sera k'a kɛ cogo min na u sera ka u ka épingle tirer du jeu ça veut dire que u bɛ wari baara cogo de dɔn u bɛ se ka nin kɛ ka tila ka nafa sɔrɔ a la n'olu sera k'o kɛ orange fana kan ka se k'i débrouiller ka se k'o kɛ mɔgɔ bɛ ka pisiko kuma min fɔ ni concurrence ma kɛ consommateurs tɛ lafiya o certes o kuma na u nana ni nafa dɔ ye pisiko ka se ka développer mais bibi in na wave de y'a to an y'a dɔn ko transfert bɛ se ka kɛ à 1% orange mɛnna mɔgɔ kan o la a nana 1% na orange ma kɛ 1% ka nafa bɔ a la fɔlɔ filanan n'i y'an dafɛ jamanaw lajɛ i b'a fɔ an ka autorités u ka to ka munumunu hali kɔsa in na Elon Musk ka fɛn tɔgɔ a la par rapport à l'internet o nalen Dakar sisan a tɛ une semaine yɛrɛ bɔ u ye internet jigi di méga mun tun bɛ di prix min na u nana n'a ye 40 méga la au même prix parce qu'ils ont des concurrents n'an fana ma a lajɛ ka concurrence to yen consommateur tɛ lafiya dɛ c'est ça le rôle d'un État ne hakilila de y'o ye ayiwa ne tɔgɔ Mohamed Jakite Mohamed Jakite an b'i fo i ka laseli la Balabugu na n ka nɔgɔya i bolo commando don ayiwa o ye filamako ye
I Jakite. Ça va. Ah. C'est ça. Bah, Madi. Nye min fɔ nɔgɔya ko in ta na sira la parce que bɛɛ bɛ ka min ye sisan o ye ka gouvernement ye komi ni a bɛ ka fɛn ɲini ani fɛn ba ka sariya dun fana de bɛ jago la an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ an sigilen don sariya dɔ de kan oui bi kelen o fɔli sen fɛ k'o di jamana ma o nana ni nin ye taalen ɲɛfɛ est ce que a bɛna na wolo min na don nataw la n'an y'a bɛɛ ta ka foroko bɛɛ don fɛn kelen kɔnɔ est ce que an b'o fana kɔlɔlɔ dɔn a ma nɔgɔ Kasim a bɛ i n'a fɔ cogo min na e den saba bɛ a bɛɛ bɛ mécanicien kɛ garage kelen na dɔw bɛ na ni 20,000 ye dɔw bɛ na ni 1,000 ye dɔw bɛ na ni 100 ye donc e yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka ninnu dun bɛɛ bɛ baara kelen kɛ o bɛɛ bɛ nin bɛ ka 20,000 sɔrɔ cogo di donc ne b'a dɔn gouvernement b'o dynamique de kan fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ Wevu bɛ ka nin offre mun kɛ an maliyɛnw ye tantɔ a wari bɛ ka bɔ min n'a bɛna na mɛn voilà parce que n'an fana y'a jateminɛ concurrence ka ɲi exactement concurrence b'a to population bɛ lafiya population bɛ fiɲɛ bɔda sɔrɔ mais n'an y'a bɛɛ fana kɛ bɔrɔ kɔnɔ k'a di Wevu ma ka tɔ ninnu bɛɛ kankari k'a fili don n'a nata la a ko bɛna to Wevu fana kelen ma donc o ko bɛna laban mun na donc fan fana k'o dɔn i yɛrɛ ka kuma mɔgɔw bɛ sigi sugu kɔnɔ foronto feerela naani bɛ sigi sugu kɔnɔ bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ a la a cogoya la je pense que l'État doit jouer son rôle de régulateur k'a lajɛ ka na n'a ye au juste milieu dans l'intérêt des Maliens c'est très important ma fama an kana na ko in c'est vrai que ko in c'est boucan communicationnel donc Wevu nana u nacogo ka baara kɛcogo ani u bɛ fɛn minnu proposer maliyɛnw ye hali an minnu ma kalan an b'a dɔn en réalité k'a fɔ nin faamuya ka di quoi ni Orange ni Malitel ta ye donc Orange ni Malitel fana ka na dynamique kɔnɔ dynamique mun bɛ sɔn nɔgɔya la s'an ma an bɛ mun faamu an ka wari ci cogo n'an ka wari la sinon c'est tellement pénible n'i bɛna wari ci Orange la don o don i bɛ to jɔrɔ de la calcul bɔ dɔrɔn donc u kana n'a ye dans ce sens bɛɛ ka dɔɔni bila bɛɛ ka dɔɔni ta pour que population ka se ka lafiya cogoya min na an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko halisa Wevu bɛ k'a ka baara kɛ parce que laɲini min kɛra a ma don ba la fɔlɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo Wari ci cogo n'an ka wari la sinon allo balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Moro Jara ne bɛ Segu Moro Jara ka bɔ Segu oui ayiwa Moro hakilina ye jumɛn ye bon an kɔni hakilila ye min ye i n'a fɔ dɔw tilala bɔra ka kuma c'est à dire que a dabɔra consommateurs de ka lafiya a dabɔra consommateurs de ka lafiya mais je pense que mɔgɔ caman bɛ ka ɲinɛ ko in ju tigɛra cogo min bon ko ne hakilila ye min ye mɔgɔ caman bɛ ka ɲinɛ consommateurs ye baara in daminɛna cogo min an tulo b'i la o i b'i ka téléphone de mabɔ i la pour que an ka se k'i faamu ah d'accord parce que Orange ka fɛngɛ hakili t'a la pourcentage kun ka ca dɛ Kasim o ye tiɲɛ ye o Wevu de nana kɛ sababu ye ka pourcentage in jigin an kun t'a dɔn k'a bɛ se ka jigin yɛrɛ bon c'est vrai tu sais maliyɛn fana hinɛ banna hali ni mɔgɔ min bɛ to k'an tulo fankelen tigɛ ka taa ni gɛlɛya nana tigi ka hinɛ banna mais an k'a dɔn ko capitalisme hinɛ tɛ dɛ hinɛ tɛ capitalisme na dɛ u bɛ nafolo ta vraiment jamanadenw de kɔ kan donc ni mɔgɔ min kɛra sababu ye pour que population ka se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ lafiya ka na bon moi je pense que a kana taa jigin État la parce que c'est la libre concurrence c'est la libre concurrence des prix au Mali bon population bɛ se ka lafiya sɔrɔ nin na mais ni mɔgɔw tilala k'a fɔ k'u bɛ taa dɔw fara hinɛ minɛ o ko kɔnɔ je pense que o yɔrɔ ye kɔnɔnafili ye parce que n'u bɛnna kan u yɛrɛ bɛ se ka sigi ka kuma u yɛrɛ dama bɛ se ka sigi ka kuma mais n'a fɔra ye gati kun di a cibɔw ma tugun vraiment o yɔrɔ in bɛ ne yɛrɛ kamana gan quoi je pense que ni prix jiginna hali ka tɛmɛ nin kan hali n'a kɛra fu ye o ka d'anw ye mais o tɛ jelimuso kanko tɛ dɔrɔn dɔnkili la gansan mais c'est bien sûr an b'an ka cotisation taxe min sara faso ye o kɔni fɛn ma ɲɛ ka tɛmɛ o kan on est prêt hali ni dɔ farala o kan an b'o sara mais n'i y'a ye olu fana bɛ jago de la n'i y'a ye dɔ y'a accepté k'a ka prix jigin ça veut dire que ani bi u bɛ dɔ de sɔrɔ a la o n'o tɛ jago tɛ ko gɛlɛn ye o n'i tɛ fɛn sɔrɔ i bɛ bɔ a la o vraiment n bɛ foli kɛ n'i ka fɛngɛw bɛɛ ye ala ka waati wɛrɛ jira n na merci. merci beaucoup Madi n'i ye an yɛrɛ
fana ka jamana sariyaw lajɛ ka société sigi cogo lajɛ ka de charge de be d'u ma i kan ka baara kɛ cogo min nka i ye min fɔ i ka kuma kɔnɔ min ye jamana ka kelen ɲinini o de nana ni nin ye bi mais Wevu taara jamana to min na est ce que nin ɲɔgɔnna gungankun kɛra ye wa? Bon, moi je pense que ni kunnafoniw la Wevu taara jamana o jamana la a ko gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ. Tɛlɛ gɛlɛyara ni Orange cɛ concurrence don quoi. N y'a fɔ cogoya min na anw ta ye situation exceptionnelle i y'a fɔ cogoya min na an ka fond de soutien ko ninnu gɛlɛya an t'o bila koyi n'o ka dɔn gɛlɛya min bɛ an kan nin wagati in na i n'a fɔ maliyɛnw an bɔra k'a fɔ cogoya min na hali ni dɔ faral'o kan an b'o sara parce que an b'a dɔn o ye faso ko ye o ye jamana ko ye donc o tɛ problème ye donc o de ye différence bɛ anw ni o jamana tɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sinon en réalité a gɛlɛya kelen in kɛra jamana bɛɛ la. An bɛ dɔ ta nɛgɛjuru la allo. Allo, salamu alaikum warahmatullah. Alaikum assalam n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Amadu Mayiga ka bɔ Moritani. Amadu Mayiga ka bɔ Moritani an tulo b'i la. I Tarawele i bɛ di ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ sɛ. N b'a fɛ ka dɔɔni fɔ Wevu situation min b'a la n b'a fɛ ka dɔɔni fɔ a kan. Parce que n bɛ dɔɔni don a la an bɛ Wevu la a bɛ ɲini ka san 6-7 bɔ sisan. Donc n b'a fɛ mɔgɔw ka min faamuya Wevu ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ. Orange ni Malitel o bɛ ka sira fɛn fɛn ɲɛ o tɛ taa ka danni kɛ o tɛ kisi o ma. Population de t'a ɲɛ dɔn mais an minnu ye Sénégal ni Côte d'Ivoire kɛ et puis an mɛnna Wevu baara la an b'a dɔn min bɛ yen. Donc k'a ɲini Orange fɛ dɔrɔn u yɛrɛ ka dɔ bɔ u ka fɛɛrɛ la ka u ta bɛn Wevu ta kɛcogo ma baara bɛ kɛ ten dɔɔni dɔɔni bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ. Kasim an bɛ yɔrɔ min na sisan Sénégal Orange Money ye dépôt ni retraite ye fu i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara i n'a fɔ Wevu b'a kɛ cogo min na mais o bɛɛ la o ma se ka terrain minɛ Wevu la tuguni. Donc ni ɲuman ye min ye dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ baara in ɲɛfɛ o ka taa exemple ta Côte d'Ivoire ni Sénégal kan minnu fɔlɔ y'a kɛ parce que jinɛ tɛ ka baara o baara n'i b'a kɛ min kɔnna i ɲɛ i kan ka taa leçon dɔ ta o fɛ i kan ka taa hakili dɔ ta o fɛ k'a lajɛ o ka fisa population ma o ka fisa ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma ni ka wuli dɔrɔn ka fɛn dɔ fɔ ka décision dɔ ta donc ala ka dɛmɛ kɛ ala ka fɔ ka bɛn kɛ ni ɲɔgɔn cɛ ala ka clientèle perdili a 50% 60% perdili ala ka limaniya Orange baarakɛlaw la i y'a faamuya. An y'a faamuya nka e yɛrɛ bolo a sigira o jamana minnu na mun na bi Orange y'a ka retraite kɛ fu ye yen. I bɛ se ka ɲininkali kɛ Sénégal sisan Orange ni Wevu gosira ɲɔgɔn na Sénégal Orange mɔgɔw taara wari di arajow ni kɛlɛ la ka Wevu nankari ka fɛn bɛɛ fɔ ka tila ka bɔ a la k'a kɛ dɔrɔmɛ 8 ye ka tila ka bɔ a la k'a kɛ fu Orange Sénégal bɛ n ka téléphone na sisan n bɛ se k'a ci mɔgɔ dɔw ma u tɛ dɔrɔmɛ ta n bɛ taa ta u tɛ dɔrɔmɛ ta mais o n'a ta o ta client min bɛna wari ci an bolo Mauritanie n'i y'a sigi kɛmɛ o kɛmɛ 99 bɛɛ b'a fɔ n ka wari ci Wevu kan n ka mɔgɔw bɛ se k'a ta o de la facilement. Tu vois un peu non? Ni bɛ bɔ i ka baara n'i y'o bɔ i ka so ka taa i ka baara kɛ la Kasim sira ni embouteillage tɛ sira min kan i bɛ taa o de fɛ o. O de bɛ taa fan jumɛn? O ye tiɲɛ ye mɛnɛ. O tɛ fɛn wɛrɛ ko ye o ye i yɛrɛ ko de ye o embouteillage tɛ sira min kan de o mana kɛ pont kura ye o kɛra pont fade ye o kɛra troisième pont ye o mana kɛ fɛn fɛn ye e kɔni bɛ taa o de fɛ pour que e se ka se i ka baara kɛ yɔrɔ la joona o tɛ yan. O don. Mun n'an bɛna e ka sun lamɛn pour que ka information sɔrɔ o tɛ wa. N'a y'a sɔrɔ an bɛ min bɛ fɔ i ka yɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ an tɛ dɔ sɔrɔ a la an tɛna i lamɛn o parce que an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna an nafa la tɛ sɔrɔ i fɛ. Donc baara in dɔrɔn tɛ Orange baarakɛla bɛɛ y'an yɛrɛ de maliyɛnw de don walimɔgɔ t'a la o bɛ tiɲɛ mais u ka sabali u ka se k'a faamuya n'a hakili kɛlɛ min ka sɔrɔ nin tɛ munna Orange ni Malitel t'a fɔ bon mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ni puce ye yɔrɔ kan an ka puce de don an tɛ sɔn tuguni yanni ka taa yɔrɔ jan n ko puce de ta ye mais o tɛ se k'o fɔ. N'a hakili o kɛlen de o de droit len don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ k'a fɔ bon puce y'anw de ta ye an ka puce tɛ Wevu kɛ an ka puce tɛ Wevu kɛ mais munna o t'o fɔ o tɛ se k'o fɔ. Donc u ka sabali mɔgɔ ni nana diɲɛ kɔnɔ i tɛ kisi saya ma Orange u siranna min ɲɛ Wevu ko la
solution foyi t'a la donc u ka taa u ka den kɔ la a banna. ayiwa i ni ce ni baraji madi o bɛ na min ye an ka société ninnu yɛrɛ la u ka sɔngɔko hali connexion na i b'a ye k'a fɔ n'i y'an dafa jamanaw jateminɛ olu u b'olu fɛ yen cogo min na u t'anw fɛ yen ten wagati dɔ la n'i yɛrɛ taara Dakar i b'a ye k'a fɔ an cɛ ka jan kosɛbɛ min bɛ mɛn olu bolo o tɛ mɛn anw bolo an bɛ sɔngɔ min don a la olu t'o don a la wa fɛn caman bɛ yen olu y'olu sɔrɔ mun bɛ na n'o ye. bon mun bɛ na n'o ye kasi min y'a fɔ an y'an bɔra ka fɔ kuma la cogoya min na a bɛ wagati jan bɔ maliyɛnw continuera ka kuma nin ko in na donc mun kan ka jaabi di a ko la n'o ye a société ninnu yɛrɛ ye donc u ma kuma jɛlen fɔ mɔgɔ si y'a ko la k'a fɔ pourquoi Sénégal connexion da ka nɔgɔ yen ka tɛmɛ Mali kan Côte d'Ivoire donc u ma bɔ ka kunnafoni jɛlen foyi d'an ma faamuyali bolo ma an bɛ se ka mun faamu an b'a fɔ n ko nin de kun b'a to Sénégalais bɛ bénéficier connexion na nɔgɔya sira kan ka tɛmɛ anw kan je pense que o bɛɛ dusuma kasa de fana bɛ maliyɛnw kɔnɔna la ka na se fo bi ma donc n'an y'an to nin na nin yɛrɛ ye fɔlɔ Wave ye mobile transfert d'argent dɔrɔn de ye ni an to nin na MTN ni MTN ni fɛn dɔw sera ka na tuguni ka na fara ni ko olu dun fana puissannen don donc a bɛ bɔ Orange ni Malitel da k'a ma bɛn dɛ n'a fɔ n balimakɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na masa kelen tile tɛ diɲɛ ban n'i taara dugu la ko n'i ye mɔgɔw ye sen kelen dɔn na i fana ka sen kelen dɔn très rapidement sɔnni a kana laban i ka ɲɛko mun kan donc a y'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ n y'a f'i ye kuma daminɛ cogoya min na Wave ye Orange bɔ k'a bin Sénégal k'u bɔ k'a bin Côte d'Ivoire cogoya min na an dun bɛ ka taa dynamique min kan u b'u bɔ k'u bin Mali kelen fana la o cogoya kelen na parce que i y'a fɔ cogoya min na mɔgɔw bɛ nɔgɔya de fɛ mɔgɔw bɛ simplicité de fɛ Wave filɛ nin ye n'a application b'i kun a bɛ u ka code QR ni bɛ yen dɔrɔn i b'i ka baara kɛ très facilement o bɛɛ fana y'a nɔgɔya da dɔ ye i kalan na i ma kalan a ka nɔgɔn ninnu dun fana Orange ni fɛnw fɛ yen jɛzi don yan nin don yan a kow ka ca quoi donc nɔgɔya sira caman de bɛ e bolo o bɛɛ b'a la quoi o bɛɛ de fana b'a la kasi mɔgɔ b'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn voilà ni u ka tarifu a da dɔnnen don i kalan na i ma kalan i b'a dɔn i ka kan ka nin de bɔ nin ne ka kan ka bɔ i kun i b'o dɔn je pense que o ka nɔgɔn donc nuance bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn i n'a fɔ fond de soutien patriotique yɔrɔ in ni Wave ko k'a b'a sara donc ni jamana ko Wave e ka sɔrɔ an ɲɛ bɛ e ka sɔrɔ min na o man k'i permettre ka nin kɛ tantɔ u b'an fɛ yan u bɛ nafa sɔrɔ sira min kɛ u man k'u permettre u k'a fɔ k'u bɛ se ka u ka mɔgɔw ka fond de soutien sara donc ne bolo ni Wave y'o prouver an bɛ se k'a sara tantɔ de juridiquement économiquement jamana b'i sen bɔ a la kɛ donc a bɛ kɛ sisan concurrence ye sisan donc mun mana se ka mun jigin ka bɛn population ka nafa sɔrɔ sira ma mɔgɔw yɛrɛ mana ye u ka intérêt bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa yen facilement. ne yɛrɛ dalen la ka fɔ ko maliyɛn caman bɛna yɛlɛma Wave la ka tɔ ninnu bila. non maliyɛn caman bɛ yɛlɛma Wave la parce que n y'a f'i ye cogoya min na Wave kow ka nɔgɔn c'est un peu transparence bi c'est un peu clair quoi a faamuya ka di fana a faamuya ka di nɔgɔya kɔfɛ a u ka baara kɛcogo ka nɔgɔn u ka baara ninnu kɛcogo ka nɔgɔn je pense que maliyɛn dun b'o de nɔfɛ ani u b'a fɔ cogoya min na rancune caman bɛ an ni Orange ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ cogoya min na connexion ko prix ninnu ni fɛnw na appelu an ka répondeur bɛ tigɛ a bɛ san caman bɔ bi maliyɛnw bɛ nin kɛlɛw la mais a tɛ taa ɲɛ parce que an ka kɛlɛ ninnu caman bɛ yen maliyɛn filɛ n'an dimina an bɛ bɔ tile 2 tile 3 an bɛ mankan kɛ kɔfɛ an man da donc solution sɔrɔ man di an ka lutte la mais moi je pense que nin kɔni ye sira min ye nin ye nɔgɔya sira ye an dun b'a dɔn poche kɔnɔlaw ka fɛgɛ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ne bolo jamanakɔnɔdenw tɛ na nin bila dɛ au plus grand bonheur de Wave. ayiwa n b'a fɔ sa n ko min y'an ka baabu ye a bɛ ɲini ka na se a kuncɛyɔrɔ la n t'a dɔn fala ye n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru la ni mɔgɔ tɛ yen Madi a kun ka d'an ye hakilila jigi belebeleba dɔw bɛ se ka kɛ an ka baabu in na o ye k'a fɔ Wave ni DGCC olu de tɛ sa wa kosɛbɛ olu de ko k'a lajɛ ko ka bɛrɛ ko ka bɛn ni jago sariyaw labatoli an ka jamana kɔnɔ min ye jagokɛla tɔw ye olu ma kuma fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ an y'a mɛn k'a fɔ fana ko laɲini fana bɔra feerelikɛla dɔw de yɔrɔ olu y'a ye k'a fɔ i b'a dɔn ko nin bɛɛ la mɔgɔ minnu fana bɛ population ye cogoya min na mɔgɔw bɛ ka mun fɔ entreprise de don entreprise dun ka baara ye wari ɲini de donc je pense que dans ce sens Wave b'a a ka dynamique min kan n'o ye nɔgɔya sira ye nɔgɔya sira in fana la a bɛ ka nafa s'u yɛrɛ fana ma parce que ni nafa tɛ s'u ma san ma sɔrɔ la a bɛ ka nafa s'u yɛrɛ fana ma parce que ni nafa tɛ s'u ma san ma sɔrɔ u datugunna bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ de don i ka wari ɲini cogo de don
dɔw bɛ taa tɔnɔ ɲini 50 baara fana kɛcogo jɛlenya n'a teliya n'a nɔgɔya fana bɛ baara kɔnɔna la. Je pense que an bɛ mun fɔ dɔrɔn ala ka concurrents caya hali bi pour que an population minnu ye consommateurs ye an ka se ka lafiya cogoya min na. Ayiwa an yɛrɛ b'i fo k'a fɔ sa ko nin ye baabu dayɛlɛlen baabu min ye an n'a tɔ laban bɔlɔlɔ sanfɛ ni ala sɔnna ma an garisɛgɛ sera ka don e la bi n b'a dɔn k'a fɔ wari baaralaw wari falen yɔrɔw wari ko yɛrɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min maa minnu bɛ ka nin sariya ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛ an n'u dɔw na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna ka tila ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sabula maa caman de y'an wele a caman ye weleli kɛ u b'a fɛ ka ko in faamu o la an ye nin baro sigi ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna Falaye Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ kan aw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw la Falaye an ka dugulamaw ye weleli kɛ bi dɛ Segukaw u ye weleli kɛ bi dɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Madi Keyita collectif des acteurs des médias sur les réseaux sociaux an b'i fana fo président ko baara ko a ɲɛna a kɔni banna ka bɛn Lazara ma a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala sɔnna a ma. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko